Conseil ministre mun ale kɔni baaraw timɛla arabadon n'o bɛnna février kalo tile 15 ma san 2023 chapitre des mesures législatives et réglementaires la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre de la défense et des anciens combattants k'i b'a ye k'a fɔ ale ka rapport la conseil des ministres yɛrɛ a ye hakilina dɔw ta n'o bɛ tali kɛ projet d'ordonnance la a bɛ na kɛ sababu ye ka yɛlɛmali don ordonnance numéro 2019-003 PRM ni ale bolonɔ bilala mars kalo tile 4 san 2019 mun bɛna kɛ sababu ye mun kɛla sababu ye ka wa garde nationale yɛrɛ a sigi sen kan. O la hakilijiginla garde nationale sigilen sen kan n'o kɛla ordonnance 0 numéro 2019-003 PRM ni ale bolonɔ bilala mars kalo tile 4 san 2019. Kungilanna minnu ɲinilen bɛ a la k'i b'a ye k'a fɔ o de tun ye jumɛn ye mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka lakanali fana sabati an ka institution kɔnɔna la ale ni an ka autorité administrative politique fana olu kɛrɛfɛlaw la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa an ka haute personnalité nationale ani étrangère kɛnɛ la an ka maaba minnu bɛ yen nɔ ale ni an ka jakɔrɔba minnu fana bɛ yen nɔ ka taa se maaba minnu bɛ jamana fana kɔ kan n'o bɛ bɔ ka na olu ka lakɔlɔsili baaraw ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ ka se ka o sen fana don sécurité publique ko kuma la ka taa se maintien d'ordre public fana ma ka lakana n'o boloda maaw n'o bololafɛnw bɛ se ka kɔlɔsi cogo minnu la ka bɔ yen nɔ ka taa se mun bɛ tali kɛ wa a bɛ fɔ min ma ko wa décision judiciaire ni sariya sen hakilina minnu ta la ka se ka olu waleya k'u bɔ a sira fɛ komi n'i y'a ta k'a lajɛ ale ni règlement administratif laɲini minnu bɛ k'a kɔnɔ a ka se ka waleya n'olu ka kɔlɔsili fanaw fana ye fo ka taa se wa a bɛ fɔ min ma ko défense opérationnelle du territoire ka se ka wulikajɔw boloda ka se ka lakanali kɔni boloda jamana yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen la o kɔfɛ ka wuli ka wa bɛnbalioti wale minnu ka baara minnu bɛ kɛ ka kɔda olu fana la mun bɛ tali kɛ wa bɛnkɛnɛ waletigibaw n'a fɔ ma ko banditisme ka se ka wa kɔda olu fana wa ko la k'o kɛlɛ ka bɔ yen nɔ maaw ka ani maaw n'o bololafɛnw ka taa ni ka segin kow la n'a fɔ ma ko délégation ka se ka olu fana lakana cogo minnu la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa frontières ni ɲɔgɔn cɛ ka lakɔlɔsiliw boloda olu kɔnɔna fana la ani jamana wɛrɛw ka wa bɛ tugu ɲɔgɔn na yɔrɔ minnu la n'o fɔ ma ko frontières o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ tuguni o sen ka se ka ye a fɔ ma ko wa bɛn ani kɛlɛya ani wa adamadenya ko bɛ se ka sabati cogo min na o sen ka ye o fana taabolo la article 3 ni ordonnance in k'i b'a ye k'a fɔ a ye wa pereperelatigɛ fana kɛ k'a fɔ garde nationale du Mali k'i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni bilalen bɛ mun ka wa yamaruya walima a ka ɲɛmaaya kɔnɔna la o bɛ tali kɛ officier général la ni ale kɔni bɛ garde nationale yɛrɛ baarakɛla maa dɔ o cɛ la n'a fɔ ma ko officier général la k'i b'a ye k'a fɔ nin hakilina kura mun fana ta la ko a bɛ nana pereperelatigɛ dɔ fana don baara la i b'a ye k'a fɔ n bɛ tali kɛ chef d'état major garde nationale a poste o bɛna kɛ wa di maa minnu bɛ tali kɛ officier généraux la a bɛna kɛ diyagoya ye cogoya la ka se ka wa sankɔrɔta fana don garde nationale a baaraw la a fɔ ma ko général la ka se ka i nommé ni i kɔni tala k'i nommé k'i kɛ général ye o poste in bɛ se ka d'i ma cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ nin projet d'ordonnance in ko a kɔni tala ka bila sen kan yaasa chef d'état major garde nationale tɔgɔ la ale kɔni a bɛ fɔ min ma officier supérieur ale ni officier généraux de la garde nationale ka se ka a bɔ olu o cɛla cogo minnu la Bamakɔ février kalo tile 15 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛn o la